Madame Silla Fatmata Amassissé, née Direction nationale de l'éducation non formelle et des langues nationales. Bamanankana Tchakeda mi jolembe anga kan bayirma anu yirwali ne yo nyamoy. Bi weleli oye ni sonja weleldi e anga Tchakeda la yan centre d'obé ambe balgo kalanke ka kalo kele ambe formation ke anga kanuna donc bi kalo kelen dafara mogo bi saba ani ko o de bien min kuna foni soro anga kanka kambe seben chugomi kambe kalan chugomi ani u yerebse ka kan kala mogo kun chugomi donc o kalan de kirunku o bodon de bi donc o ye ni sonja donye baro bayira ka foko anga kan ubna munu flene ka chefar musoka nu bora bi u se ka fara anga jamaka ka kanunu la fasa inscription de beke ni min ba nyine ka foko mba feka ni kalanke bara centre be kalandi kan tan saba bela mais awere ba donc kan famba we bamanan kandi donc bibi nak bamanan kandi kangabo mais parallèlement kan do fana be ka kalan mogo nani mogo duru mogo tan u mancha mais min ka cha kosobe oye bamanan kandi sankalo tan fula kalan kon biya akera bamanan kanyi wa kera kan wero kan be mogo bu inscrire lambe sika kurduma donc ni mi mogo bala kana vraiment ka kankala ka se ka don ka seben ka don la kari ikana anga centre la ibse ka afanga bien watibe ni kalo kelen da farambe attestation di mi sharia ya maria di mi bayira ka foko u kera kalandin mi se ka kalandi mogoma donc o attestation amere ba signé ka duma o kalango nambe amba foka sinsaka ko kalan jolendo do bara anga unité linguistique unité tan saba de bien kan tan saba mingbe mi yamare lendo ka kala malla o bide bien o unité linguistique bien donc siga foitala kala mimbe ke o ye kalan jolende yamba fe ko alhamdulillah ambe ala tanu gela be mais ni gela be chogo ambe ala fo bara anga sharia sumba abe fo ma constitution o ye valeur di anga kawma donc o ye espoir ba di amma bara o sharia sumba ko aka article tan bisaban kelena ko anga langue officielle o ye anga kawde an yara ka kande kera langue officielle donc o ye espoir ba yamma tuwa kan min tunye langue officielle o kera barake kandronde donc Tchakeda depuis au constitution kon promulguera phobie mogo be ka diri anga bara Tchakeda kan amba wiya maria ka fofana ko bibina alhamdulillah anga ambe bara bala ninye anga politique de l'éducation non formelle anga politique a sebana depuis 2012 ambe ko o bayalma ka fo fenye kan bi se ka yirwa chogomi ambe ka do kono ambe ka laje fana nous be alphabétisation ke ou ka se ka kalanke école so bawla ni ensup ambe ka filière ambe ka tiesiri pour que filière do ka dayele ensup la no borala ambe ka la jefana am se ka projet baba fe on fembe malla anga kan bi se ka do la jogomi ni projet do be nor la ou ka se ka projet ka alphabétisation do la projet manake projet ni programme ba fe on fembe anga se kan nun do la donc ambe kan tiesiri ambe o baraw de la bibina constitution kon promulgation donc o bayira ka foko an kan tiesiri ambe ka loi do d'état avec ma loi organique portant modalité d'officialisation de nos langues nationales donc o loi ambaka anya barayira damne ambe ka commission sigi loi imbi se ka sigi 50 jogomi donc o loi kon nana bara feo fenkanga ke wala sa anga kanum se ka ke antayi anga kalam se ka ke anga kana yelma le se ka ke kola loi imbi se ka a préparer la tige ni loi votera ka voter ka diffuser ka promulguer nala sonama anga kan bi se ka ke barke kanyi am se ka kalankala ambe
anga fo fe me ka ke tubabu kana amina se ka abela na la sonam bon be wele ka mindi population ma folo we mogo ka an yara ka da anga kana anga dala ka foko ni ba fe ka doniya soro i ka ki yara ka ifa kan iba kan yemi i ka kola i se ka doniya soro demseni min tara ka kalan danne ayara ka kana ani min yake wali kana u ka doniya se ka kekele u ka famille se ka kekele flana la anga se ka da an yara la ka foko yelmani yara se ka ke jamana ina tant que anga kanu ma do bala donc anga tisra anga da yara la anga gouvernement mimbe gouvernement de transition anga da la ka foko ni loi intara baraw na damine wala sa anga kanu se ka do bala tugun donc mbe wele min da anga an yara gouvernement parce que ne ningo gouvernement ne re gouvernement ne siglem de gouvernement de tokola donc min fo anga barakelaw mbe ku cesri baranti nye cesri ko fengo femba fe baranka kanu ka se ka do bala fangan cesri anga recherche ke anga dunia nyini anga lexique kamunu ma instrumenté ko sobe anga se ka instrumenté pour que ka se ka kalanga se ka kala baraka se ka kenay ni acteur moment en accompagner parce que partenaire au développement ou yara ka se ka ndeme bara beba donc difficulté mimbe gela mimbe mali kelen gouvernement kelen si donc me wele kanda état ana partenaire be ka kanu deme pour ka se ka do bala ambe ka munu former bonan kana ou bien koroworo kana kambu dakaba donc as exebeni ni ka sérieux sun ni fem fu yote gelay mais ou diplôme ni soro attestation de diplôme tew ambe attestation de duma oda to nyafi kuma na kam ambe kan tiesiri filière ka daele en supla wala sa munum ba feka ou spécialisé dans les langues nationales anga kan nuna ni ba feki spécialisé manakana qui spécialisé koroboro kana ikaseka diplôme ba soro mais bete doyene fika critère de sélection ni bseka ke ni bseka ta kalanke yin tomi IFM fana institut de formation des maîtres fana nala sonama comme bac de natse désormais bac de beta IFM na amina chesir pour que langue fana ka seka filière do soro ka formation ke donc na ni mogo mi licence soro langue nationale akera bamanankan akera korowolka akera tamashek kantan sabay ni licence soro la ibseka barake ibseka kurdi ala ibseka licence soro kata fo master la o de projet la mais bibina cour mi me ka di kalo kelen cour mi me ka di anga centre la attestation de bedi c'est pas un diplôme munu be bonankan ni anga langue nationale du lycée là il y a une filière langue be en suplo awo ube bo flash de la flash awo ube bo flash de la filière langue be diplôme de bobolo diplôme mais à diplôme ma grinya kase amba fe ka filière min daele ka kase ka be de kalanka wala kanye na ma fe aka koye mais munu be kalan ke cours di langue la lycée ani second cycle na diplôme de bobolo nous me banga centre là ça ou cours di banga centre d'alphabétisation fonctionnelle ani ou ta cours di centre d'apprentissage féminin ani anga centre d'éducation pour le développement oui centre mi niveau bas tout là mais on va faire ka kalanke fu ka kalam de soro anga kana donc oni lycée nous tekele na forko anga langue officielle barab na damnesan mais ya noche anga curriculum anga programme mi ka kalan anga centre d'alphabétisation féminin anga centre d'éducation pour le développement ani centre kurado fana dayel la be fon mako centre d'éducation non formelle à visée scolaire oui centre mi ambe demsenu munu ma ta école la few ma chance mais aussi sera sans chegi kata fo sans konontona ambu la kala nous kalana sans am se ka chance duma ni mi niveau bas sur ka reverser kata école fondamentale la troisième année donc au centre nous namba feka o ka se ka basoro fo anga se ka ayirwa bibina fla donibe kelembe gontu kelembe dans un autre cap donc no centre ma yirwa at se kanye
donc an bɛ ka programme élaboré centre num se ka kala jɔnjɔn sɔrɔ cogo min centre d'apprentissage féminin o naani min bɛ Mali la an b'a fɛ o centre fana ka caya pour que musomaninw minnu ma se ka chance sɔrɔ ka taa école la u ka se ka kalanyɔrɔ sɔrɔ o centre café ne ko café centre d'apprentissage féminin ninnu a bɛ f'u ma café o naani min bɛ kelen bɛ Bamako Kalabankura kelen bɛ Burem kelen bɛ Kucala kelen bɛ Nara o tɛ boli kɛ fo bɛ ka yiriwa donc an bɛ ka an cɛsiri centre ninnu fana bɛ se ka dayɛlɛ cogo min pour que musomaninw ani fɛn o fɛn b'a fɛ k'an ka langue kalan ka métier ya fana kalan parce que langue dɔrɔn tɛ an ka kan dɔrɔn tɛ u bɛ taa métier fana de kalan u bɛ agroalimentaire kɛ dɔw bɛ teinture kɛ dɔw bɛ savonnerie kɛ donc pour que denmisɛnnin ninnu ka se ka bɔ chômage la ni centre ninnu fo an k'an cɛsiri a ka caya donc dɛnɛ filɛ nin bɛ k'i cɛsiri o fana na. kumakan laban min bɛ yen n b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn a y'aw ɲɛsin an ma bi o ye ko ye ko min ka d'an ye a diyara an ye kosɛbɛ bari an bɛ ka baara min kɛ o donnen tɛ kosɛbɛ donc n'anw tora ka masala kɛ ka kunnafoni d'aw ma la population bɛ se ka dɔn an bɛ ka baara min kɛ an ka kan ninnu bɛ se ka dɔn ba la cogo min donc an b'aw fo ka waleɲuman dɔn.